Baasi t'i la. Baasi foyi tɛ yen. I dun fɔr'i sen kɔ Gafu bɔra a la mami. A bɔra a mɛnna. Ayi a ma mɛn kosɛbɛ. Ok ok. A taga yɔrɔ ma jan dɔɔnin. Ne de ye Gafu ka mɔgɔ dɔ ye. Awɔ. Baasi tɛ. Awɔ Ala kana kɛ baasi ye. Komi n yɛrɛ ɲinɛna ka n présenter fɔlɔ. Ne tɔgɔ de ye Jo Bɛrɛ. I b'a la. Jo Bɛrɛ. Sigida in bɛɛ bɛ ne dɔn. Awɔ. Hali e bɛ ne dɔn n'i ma n dɔn yen tɔgɔ mɛn. Ah bon ne ma deli ka tɔgɔ in mɛn dɛ. Wa ne yɛrɛ ɲɛna foyi de t'e la. Komi Gafu ni mɔgɔ sugu bɛɛ bɛ don yan nɔ. Ayi bon bien sûr ani mɔgɔ sugu bɛɛ bɛ don mais ne n'olu tɛ kelen ye. E y'i dama mɔgɔ ye. Ne de ye bɛrɛnba ye. Wari bɛ ne kun. Awɔ. Ɲaci t'a la yɛrɛ. Tu sais n ye Gafu ye. A diyara n ye trop. Mais donc a ka situation ne yɛrɛ y'a ye c'est ne ka fo ne ka Gafu ta k'a kɛ n furumuso ye quoi. Parce que i b'a dɔn Gafu ka ɲi ne ɲɔgɔnna de bolo. N y'a ye disons n ko fo n ka nin ta ka a kɛ n muso ye quoi. O cadre yɛrɛ de kɔnɔ n ser'i ma yan. Vraiment parce que tu sais Gafu filɛ nin ye mɔgɔ min don a man kan tɛ ka vie nin position na quoi, c'est pas bon. Cogo di tan? Voilà. N b'a dɔn n ka kuma b'i dabali ban. Tu sais hali n'i ye Gafu ye i b'a dɔn Gafu filɛ nin ye Gafu ka ɲi ne ɲɔgɔnna waritigi dɔ bolo quoi. A man ɲi fantan du kɔnɔ. I m'e ye wa? Ne ko nin ye Gafu de ye. Han? Ayi. So dɔ de don, fɛnw bila kɔnɔ. Mais n'an ma nin nɔgɔ ninnu dégager ninnu man ɲi mɔgɔ ma dɛ. Nɔgɔ sugu dɔw bɛ yen a man ɲi mɔgɔ ma yɛrɛ. A b'a jateminɛ c'est pas bon. I tilala? Ayi non n ma tila. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Ba. Somɔgɔw? Kɔri baasi tɛ yen? Kɔnɔna dun? Nse. Wa e yɛrɛ yan? Awɔ. O ma n'i bɔtɔla ye min? N bɔtɔla ye so. N ɲɛnafin bɛ n ko n bɛna ka n'i lajɛ. Ba nin diyara n ye sa. Baasi t'i la kɔni? Baasi foyi tɛ yen nɔ. I bɛna mun tobi? Makɔrɔni. N bɛ ka makɔrɔni dɔɔni de tobi. E yɛrɛ ka tobili kɛ yan? Papa ne tɔ kelen in o min bɛ tobili kɛ o taara i yɛrɛ ye k'i bɔ k'i bin so kɔnɔ k'ale man kɛnɛ. Ne ko n ko ne ta ko don a ka nɔgɔn ne bɛna n ka daga sigi. Farikolo min b'e la ale m'o ye dɛ. Papa du in kɔnɔ yan mɔgɔ bɛ bonya du in kɔnɔ yan. Farikolo min b'e la e kan ka bɔ sisi la kuma tɛ fo ka tobili kɛ. Papa ne b'o la yan dɛ walayi. E yɛrɛ lagare ka kan ni fɛn o fɛn ye k'i lawuli dɔrɔn lagare na dumuni kɛ lagare i bɛ mun de fɛ ne y'i lamɔ n'o de ye o. Olu bɛ ne bila tobili la e t'aw ka sisi ninnu ma ye ma. Wa yan kɔni tɛ. Yan. Ne yɛrɛ kɔni dabali banna. A bɛ bɛn o. Ne ko dagabana kibaruya i y'a kibaruya sɔrɔ de. Kulubali ya. Papa nin yɛrɛ kibaruya kana sɔrɔ ka fisa ni sɔrɔlen ye koyi nin ka dɔ kɛ yen nɔ. Walayi mɔgɔ yɛrɛ ni lafiyara i ka so kɔnɔna na ne bɛ sunɔgɔ fɔ mɛri. Wallahi papa. Papa an ka nin ka kuma yɛrɛ bila. Ma fɛn f'i ye. I tun ye i terikɛ min ka denkɛ ka kuma fɔ. Awɔ awɔ. Papa nin bɛ ka wari sugu dɔ jigin ne kan sisan. Alhamdulilayi rabbil alamin. Papa nin bɛ ka wari di ne ma sa. Wa a bɛ muso bonya, a bɛ muso nɛgɛ nɛgɛ, a bɛ muso bɛrɛbɛrɛ. Fo hali ni ne ko nin ma ko ne kunkolo bɛ ka nin dimi f'a bɛ yɛrɛ yɛrɛ. Ne y'o de f'e ye o. Sisɛba ti fɛn jugu yɛgɛyɛgɛ ka bila a den kɔrɔ. Ne ye mun f'e ye nin t'a ye? Papa i ye tan fɔ koyi. I ye fɛn fɛn min fɔ a ka jugu n'o bɛɛ ye. Ne ka duwawu de jaabira. Wa Papa dɛ. Duwawu kɛ halisa a tɛna mɛn sɔɔni an ka du in tɛ yan. Ne b'a ci k'a jɔ ka kɛ étage ye. Walayi. E ka duwawu kɛ dɔrɔn. Lagare Ala kana foyi k'i la. Lagare Ala ka barika don i la. Ala kana foyi de k'i la. Ne y'o de fɔ o. Lagare mɔgɔ mɔgɔ bɛ lagare ko dɔn i t'i tulonkɛ lagarew la. I ko da ka di n ye. Wa puwa wa e yɛrɛ ka di ne ye cogo min na ne bɛ dugawu de kɛ don o don Ala ka e mɛn ne kɔrɔ. Ala ka sijan ni kɛnɛya kalifa i ni ne la puwa. Ɔhɔn i b'i hakili to ni so in banna ne yɛrɛ bɛna n b'a fɛ bitigi dɔ ka dilan a kɛrɛfɛ ne yɛrɛ ka to k'o feere. O ka ɲi o puwa. N'o tɛ n'a fɔra kuma o kuma e ka to wari dili la ne ma o fana ma nɔgɔn dɛ. Puwa wari dili e ma kɛ o tɛ foyi tiɲɛ ne lagare nka i filɛ ka min fana fɔ fana ye hakilina ɲuman ye k'i boloma yɛlɛma yɛlɛma dɔɔni. N y'a mɛn baasi foyi foyi t'a la. Ɔ o ka ɲi o. N'o tɛ e ba ka warimisɛn ko tɛ ban kuma bɛɛ wari di yan wari di yan a ka wari ko tɛ ban. O diya n ye dɛ. A ni tile. Ne ko. A ni tile Kulubalilakaw. A ni tile. Ee Lagare. Kɔri baasi tɛ yen? Aba Tarawele. Tɛ n burankɛ? Kɔri baasi tɛ yen? Tɛ n burankɛ? Baasi foyi tɛ yen. Ɛ bi ta yɛrɛ ye nin ye wa? E ka na f'i buranna na ɛ kɛrɛfɛla m'e bɔ fo Gabugu da la. An burankɛ. Aya. Ne ko sasi sɛ yɛrɛ bɛ aya jɔ. Ɛ Lagare bagan mun don? A bɛ so kɔnɔ. Aya n'a kɛra ko burankɛ ni a den sigilen don guwada la jeliba yɛrɛ tɛna sigi. Ne ko dumuni ma mɔ wa? Ma tila. E cɛ nɔ fantanden nata ka bon. I wari yelen i hakili yɛrɛ tɛ ka se ka sigi. Fɛn min tɛ wari ɲɛnama yɛrɛ. Han? I ɲɛ t'a la. Man ca. Nin bɛɛ y'i ta de ye sa. Ne nana ni nin ye dɔrɔn de kama. I y'a faamu? I bɛ nin minɛ. I b'a don fɛn dɔ la. Komi i ma deli ka taa banque la. Parce que n'i taara banque de la u bɛ nin don wari la k'a siri. Mais i ma i bɛ se k'a don a la. I yɛrɛ i bɛ se ka i ma ye wa? Ee sinon n'i ye gafu di ne ma o y'a ka fantanya bannen o. Ne fa. Ala ka ɲɛgɛn bɛ filimu k'a la. N ye nin bɛɛ faamu. A bɛ i n'a fɔ gafu ka di e ye kosɛbɛ. Ee gafu n ko n ka ɲɛnɛmaya sirilen don a la. Nka gafu bɛ yɔrɔ min na han cɛw ka d'a ye dɛ ni ne yɛrɛ ka choix tɛ min ye dɔrɔn gafu t'o fɛ. E yɛrɛ bɛ ka na ne ɲɛna k'e bɛna taa n fa ka foro la ɲɔgalatigɛ la. E sigilen don n'i ka fini denmisɛnnin kitɔ yɛrɛ de b'i sen na koyi. Est ce que i bɛ k'a jateminɛ ko ne bɛ k'i filɛ cogo min na? Han? I n'i ɲɛda kurukuru ma faama ɲɛda bɛ kɛ tan faama fini fan kelen a t'e la. I yɛrɛ sigilen bɛ i bɛ ka kuma i bɛ ka to k'i kaman kɛ tan kɛ tan i kamankɔrɔla kasa a bɛ ɲini ka n'a faga. Et puis i bɛ taa pharmacie la fɔlɔ. I ka nin wari nin minɛ. I bɛ taa pharmacie la i bɛ taa pati dɔ bɛ yen nɔ i bɛ t'o pati san ani bɔrɔsi nɛnkola o b'a dan na i b'o san i bɛ to k'i nɛnw sama n'o ye i y'a mɛn o ye nɛn nɔgɔ tigɛ. Awɔ i yɛrɛ ka wari kɔnɔ nin minɛ i b'o don parfum na. I bɛ taa bitigi dɔ bɛ yen filɛ kɔfɛ karini na Luxe Beauté dɔ bɛ yen nɔ olu ka parfum ninnu b'a di yɛrɛ de toro boss parfum ɲumanw bɛ yen nɔ i taa parfum dɔw san yen nɔ i y'a mɛn to k'olu fiyɛ i kamankɔrɔla ninnu na ani i ka samara e ka sosɛti in yɛrɛ kasa i b'a fɔ ko datu to ka dɔw k'olu la samara parfum bɛ yen nɔ i bɛ to ka dɔw san k'olu k'o la i y'a mɛn i ka fini i bɛ fini ninnu doncogo falen walayi n'i ye ne ɲininka ne bolo i bɛna taa ɲɔgalatigɛ de la kunkolo in yɛrɛ la i b'a ye hali ma se k'a dakɔrɔbɔ dɔɔnin i bɛ taa i b'i kunkolo kɔfɛ ni e bɛ kɛ mun den sugu ye min b'i sigi i bɛ naga kan fɔ ne ɲɛna aw bɛ min kɛ gafu la kɛnɛma o tɛ kɛ ne la dɛ wuli ka bɔ n ka so kɔnɔ mɔgɔ lankolon bilalen mɔgɔ kasama ye ponpo pogolo zama kulatigɛ fiɲɛ t'a kolongolo ji t'a woyo wuli ka bɔ n da la n'i ɲɛra nɔɔni a tatɔ la i b'a fɔ ko gulumi galama gɔ ye mɔgɔ lankolon bilalen i ka manani minɛ i jɔ. Awɔ. Ah, ba mun kibaruya? A b'a ka so kɔnɔ. Ayiwa baasi tɛ. E fana Kulubali ma han? Ayi. Ayiwa baasi tɛ. Tarawele e yɛrɛ ɲɛ kumunen don mun b'i la? Foyi tɛ ne la. E ka sigi gabugu da la ka sigi i b'an ka dumuni duman kan k'a tobi ka tila k'i ɲɛ kumu ka da o kan. Lagare b'a la. Jɔn ɲɛ kumunen don? Ayiwa baasi tɛ. Ɛ n burankɛ. Ɛɛ mun bɔnɛ de bɔnɛ i ka so ou bien gɛrɛgɛrɛ jumɛn de bɛ i ka so ye n'i nana ka na i buranna na bi Kulubali la bi? Jeliba ala kama ne to yen n'i b'a dɔn k'i ko ka go ne ye n'i b'a dɔn k'i ko ka go ne ye jeliba walayi i t'i da don ne da a kuma den ba ne bɛ jeli dɔn ni ɲɛni de ye n tɛ jeli dɔn ni tiɲɛni ye n'a hakili e nana ne sɔrɔ yan ni kan mun ye o tɛ e don kan ye o i bɛ ne nakun dɔn wa. Ayi ne tɛ nakun dɔn. I ye ɲininka n nana kun mun na wa. Ayi. Ɔ i baga ma mun na. A ne kɔni ɲɛ bɛ i sigilen gɔda la ɛ Tarawele n bɛna min f'i ɲɛna dɛ kɔrɔ t'i kɔnɔ ko an b'i ka so dɛ an bɛ Kulubali la dɛ ɛ ka n'i sigi e ma se ka t'i denmuso ka so kɔnɔ e ma se ka sigi a ka da la fo Gabugu da la. Jeliba dɛ kana nana ne ka so k'i bɛna ne fa dɔgɔ ne t'o la an ka ɲɔgɔn bonya i y'a mɛn wa. Ayi Lagare ne t'a fɛ ka don i gasi la koyi. E donn'o la ka ban. Ayi ne t'a fɛ ka don i gasi la nka e fa a tɛ ɲɛ fo dɔ ka fa ye. Ne kun t'a dɔn ko Tarawele e bɛ se ka n'i sigi Kulubali la bi koyi. O tuma na o ne tana de ye ka na denmuso lajɛ wa. Ayi. N'i denmuso di cɛ ma o kɔrɔ k'i kana n'a fɛ yen ka n'a lajɛ wa. Ayi e bɛna a lajɛ. Baasi tɛ ayi Tarawele an bɛ bɛn a la o. Lagare kɔri baasi tɛ a kɛra fama yɛrɛ. Awɔ n yɛrɛ ko n ko n bɛna bi sa n ko n bɛna bɔ i la ani bamu da. Aw muso bɛ so kɔnɔ yan. A bɛ so kɔnɔ ayiwa baasi tɛ n ye tila ka taa lajɛ kuma ko a fari ma da la dɛ. An b'an ma Kulubali wele yan. I t'a wele. E ka y'a wele la ka tɛmɛ ne kan o bɛn bɛ e da o. Aa o ye tiɲɛ ye o ye tiɲɛ ye o ye tiɲɛ ye ayiwa. Lagare ne yɛrɛ mago tun b'e la o. A ɲɛfɔ. N'a ma kɛ baasi ye. A tɛ kɛ baasi ye a tɛ ɲɛfɔ. Ee Lagare e yɛrɛ kɔni b'a dɔn kɔni fini koli so kɔnɔ o de cɛ ka ɲi n'i bɔra n'a ye kɛnɛma e yɛrɛ bolo ko maa min da o b'a ye dɛ. Aa dogoɲɔgɔn tɛ ne ni n fa fɛnɛ cɛ o i bɛ se k'a fɔ yan nɔ. Ayi ne m'a fɔ n ko dogo ayi ne m'a fɔ n ko dogo tɛ ni fa cɛ sa nka a kun ka di ne n'i ka fɛrɛ de parce que gindola kuma ni ne don. Jeliba gindo min don i tɛ nin fɔ yan nɔ ne bɛ daga de kunna. Ayiwa baasi tɛ ee a jeli kɔni. N'i y'a ɲininka nafiya de ko b'a kɔnɔ. Ɛ Tarawele ne ye mun di ne ye mun de fɔ e ma. I ko man di n ye yɛrɛ de. Ɔ ni ne ko man di ye k'i da bɔ ne ka kuma na wa e seginna Kulubali la ko ne tɛ kuma ee Tarawele la ye ka du ye nka yan ye Kulubali la yɛrɛ ne yɛrɛ tɛ sa ne n'i denmuso de don e ka sabali kɛ bolo de ye dusu kan i y'a mɛn ɔ ɛ Lagare ɛ baasi tɛ. Ala kana kɛ baasi. Ne yɛrɛ kun nana sa n y'a dɔn i yɛrɛ b'a bɛɛ kalama n ma deli ka don ni gɔnibara ye Kulubali la. Ɔ e ni gɔni bɛ ɲɔgɔn na de yan. Awɔ a tɛ nin ye. Awɔ Tarawele Lagare nin fana ye bɛnbaw kungo ye fɔlɔ ni e ɲamakala kun ye nin ta ka don e bɛnbaw ka du kɔnɔ o ni fɛn kun bɛ bɔ min b'u lafiya koyi. O ye tiɲɛ ye dɛ ɲamakala sɛbɛlamaw kun b'o kɛ walayi. N k'o ye tiɲɛ ye. Mɛ a ɲamakala sɛbɛlama ko kuma min fɛnɛ b'a la nin o fana ye mun kuma ye. Ne ma n'o la sa. E ko k'e mago min bɛ ne la e k'o fɔ ba. Ayi baasi tɛ. Ala kana kɛ baasi ye. I ye tiɲɛ fɔ dɛ. Jeli nafigi ani jeli jahili u ti don n'u da ye dɛ u ti don n'u sen ye dɛ f'u don nafiya de kana mɔgɔw bila ɲɔgɔn na ka du kɔnɔ. Walayi Puwa. Walayi n'i ye ŋɔnibara y'olu bolo i kana tigɛ ŋɔnibara yɛrɛ. Ee Puwa. Jeliba. Bisimila i ka kuma. Ayi baasi tɛ ne kun nana ka na a ɲini fɛ n ko n bɔra so bi nasɔngɔ tɛ so. Awɔ jelimuso bɛ kuma na ko nasɔngɔ ne ko n ka n'a kɛra 201 ou bien 401 ni o sɔrɔ i bolo ɔ o kun bɛ diya n ye Tarawele jamu turamakan malo bala turamakan ma ba tama bala turamakan ma ba. I y'o sɔrɔ ne la o. Ee ko barika kununko don min b'i jɔ don min na ka 200 di ne ma fo 2000 fo 4000 aa o don kɛra ala ɲɛna dɛ. Awɔ a ne y'o fɔ o n ko ne sera Lagare ma yan walayi Lagare ye halala ye ne b'a dɔn cɔni ne sera Lagare ma Lagare bɛ ko dɔ kɛ. E ko nasɔngɔ de ya. A nasɔngɔ awɔ kɛ awɔ hali ni n ye 200 sɔrɔ bɛ 400 o kun b'a bɔ. Jeliba. Ɲɛ tɛ nin na. Jeliba nka n t'a. Tarawele a tɛ ka d'e ma sa e yɛrɛ bɛ se ka girin. E ka ne lamɛn sa jeliba. N t'a fɛ a ka d'i ma de. Walayi hali fɛn min tɛ nin ye ɲɛ tɛ a baden tɛ nin ye walayi jeliba wa ni ɲɔgɔnna caman ba de dalen don so kɔnɔ mɛ n tɛ se k'a d'i ma. N'i y'a d'i ma n bolo wari bɛ bɔrɔ ci n na a bɛ tigɛ n na jeliba n tɛ se k'a d'i ma. Jeli nafigi jeli fasiri jeli hasiri o de ye n tɛ se ka n bolo wari n tɛ se k'a d'i ma bari a tɛ ne kin nin ne wɔsi de n tɛ se k'a d'i ma. Ee ne ko Lagare ne ye mun de k'e la diɲɛ sosigi la dɛ. I da. I dagala de ye ko kɛ ne na. E kuma ni jeli ma kuma jeli b'a dahirimɛ sɔrɔ dabara la. Kuma dabara de ta kɛ k'a dahirimɛ sɔrɔ. Ka ɲɛli kɛ kɔni. N'i ye ɲɛli kɛ i bɛ nafa sɔrɔ i dabara la mais n'i ye tiɲɛni kɛ i tɛ nafa foyi sɔrɔ i dabara la ni tiɲɛni tɛ. Ayi nin tɛ ye koyi. Walahi hali fɛn min tɛ 2000 sɛbɛn k'a d'i ma. Walahi lagare e tɛ. E b'o dɔn mais ne ka wari ni e tɛgɛ ye o banna. E tɛ. O banna. I muso dalen filɛ so kɔnɔ. Taa a bɛ wari d'i ma o. N y'a mɛn. Walahi e ko maaw ye ko bɛɛ ko tɛ dɛ. Ni Kulubali tun bɛ yan bi walahi ne jelikɛ tɛgɛlankolon tun tɛ taa so. Bari ale y'a fa danbe dɔn, ale y'a ba danbe dɔn, ale ye ɲamakalaya danbe dɔn. E nka e fa o de bɛna sigi e kɛrɛfɛ e b'a fɔ k'e bɛ wari di ma fa b'a fɔ k'a tɛ di e yɛrɛ b'a fɔ k'a tɛ di. Nka ɲɛna lagare lagare e fana na sa sa ne jelikɛ tɛ e deli bilen. Walahi e na kɛ sababu ye tarawelelakaw yɛrɛ delili ne bɛna a dabila. Walahi e jɛ e tɛ hɔrɔn ye. Lagare jeli de bɛ bɔ a ka so ko kɔngɔ b'a la e ɲɔgɔnna hɔrɔn gulobilen e de bɛ n'i jɔ ne ma k'e t'a di k'i fa sigilen don. Nka e fa yɛrɛ o t'a danbe dɔn n'o t'a danbe dɔn wajibi tɛ o k'a fɔ ko wari tɛ di ne ma. Lagare. Naamu papa. Walahi ne joli yɛrɛ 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 de ye sabula i ye mɔnɛ bɔ n na nka mɔnɛ kelen mun bɛ n na n'a sɔrɔ ne tun bɛ n ka so bi a ye kuma mun fɔ walahi a ɲuman tun tɛ a ka so. Awɔ he tɛ. Nin to yen. Nin to yen n'a da ye. Awɔ n'i y'a ye Tarawele ne bɛ nin fɔ dɛ ne bɛ Kulubali la de. E ka taa ka bɔ ne ka so sa e ka taa bani. Awɔ yan ne jatigikɛ ka du de. Ne bɛ ne jelikɛ ja ne bɛ nin kɛ ne b'o. Jeliba dɛ bɔ i bɛ wuli ka bɔ ne ka du kɔnɔ. Awɔ ne taatɔ la. Awɔ wuli ka taa. Ne taatɔ la. Wuli ka taa. A ka to b'o kan nka Tarawele i tɛ taa la yan ne b'a dɔn ni ni Kulubali ye ɲɔgɔn kunbɛn yan don o don. A ka diɲɛ wuli. O don ni Kulubali y'i kunbɛn da kelen ne b'i kunbɛn da kelen ne ma gɔnimara ci i kun i k'a fɔ dɛ. A ka diɲɛ wuli. Kunkolo ye i b'a la kɛlɛ ko kinɛni kunkolo ti fɛn f'i ɲɛna o. E ka taa. Ne taara. Tɛ wari ye o nasɔngɔ tɛ minɛ n b'i bila banki kɔnɔ de. Lagare fɛn kelen mun mɔnɛ bɛ n na n bɛ n buranna na o mɔnɛ de bɛ n na. O mɔnɛ yɛrɛ ka n'i minɛ o mɔnɛ yɛrɛ ka n'i minɛ ɲɛ tɛ cɛ la ɲɛ tɛ muso la n bɛ se ka k'i t'i sagona ko kɛ du in kɔnɔ yan ne yɛrɛ t'o mɔgɔ la yan. N'o tɛ jeliba k'a da sago fɔ ne ma ka taa ne bɛ n ka so la an ka ɲɔgɔn sɔrɔ kare kɔnɔna na. Jeliba to yen n'a kungo ye papa. N yɛrɛ ɲinɛna kuma dɔ kɔ. Tarawele ni ne ye sen ye Kulubali la yan Kulubali taara k'a ka du tɔ anw de bolo ni y'i sen ye yan ee Tarawele ala bɛna min kɛra n t'o dɔn dɛ nka walahi n galila ala la ne jelikɛ bɛna min kɛra ne b'o dɔn. Ne fana y'o kɛ k'i kɔ dɛ e fana b'o dɔn min b'o la. A tɛ tɛmɛ ala ta kan. Wa kana kuma sa a ma sɔn wari la min kɛ dɛ o bɛɛ de fasidiya kuma ye nin ye ne bolo wari bɛ n kin de yan. Ba dɔgɔ ko ne kan ka wari ta ka d'i ma o muso ye ne la ka ne ye yan. Bila koro kana n dɔgɔya sabula n bɛ n buranna na n tɛna se ka fɛn kɛ. E papa nin to yen. Nin to yen kana miiri nin ka ko la yɛrɛ. Yɔrɔ. Han? Baasi tɛ. Alhamdulilayi. Bɔrɛ. E yɛrɛ tun ye n wele. Ko n ka na. Ayiwa baasi tɛ. N nana i ka ci la. A diyara n ye. N'i y'a ɲɛ wele, ne m'i wele baasi la. Ala kana kɛ baasi. Komi ni dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ. Bon hadamadenya cɛ yɛrɛ i ka cɛya tɛ dafa n'i ma muso dɔ sɔrɔ ko furu ka fara i yɛrɛ kan. Aa o ye tiɲɛ ye. Komi ni dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ tiɲɛ yɛrɛ la a ka kow tacogo ye n yɛrɛ diya donc n yɛrɛ y'a ŋaniya sa n ko n bɛ e wele k'i bila a ko tagama na i y'a faamuya donc n bɛna e bila a ko tagama na o kɔni o y'i wele kun ye a diyara n ye i y'a faamuya n bɛna i ci ka taa mais ni a ma ɲɛ n bɛna i ci mais i ti tilen ka taa u ka famille na direct i bɛ taa kɔrɔmuso de fɛ yen parce que du nunjuru bɛ a kɔrɔmuso kelen de o ye tiɲɛ ye. Donc n bɛna i ci ka taa kɔrɔmuso in ma ni kɔrɔmuso in kɔni sɔnna ne ni denni bɛ furu ɲɔgɔn ma n'a tɔgɔ denni tɔgɔ ko Awa. Ne ko Awa ye o bɛ du jumɛn de kɔnɔ dɛ? A kɔrɔmuso ye ko Ana. Ana ɔɔ Jarala. Voilà. Ɔhɔɔ n y'a faamu. Ja i bɛ du in dɔn jeliba. N y'a faamu. N b'a dɔn o b'a ko tɔ nɔgɔya. Awɔ awɔ. N bɛna i ci ka taa. I ka taa komi kɔrɔmuso in yɛrɛ ne b'a dɔn cɔ mɔgɔ min don a nata sɔngɔ bonya dɔɔnin. Ɔhɔ o ye tiɲɛ ye dɛ. N'a ye wari kɛ k'a la nata. Ɔhɔ. Da togo o togo la hali ni a fa n'a ba ko ko a dɔgɔmuso tɛ di togo o togo la a bɛ kuma pour que ko in bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na. O ye tiɲɛ ye. O la n b'i ci I k'a tagama daminɛ tile 2 in na bɛɛ. Jeliba n'i sera k'i seko kɛ n ye, ne dennin in ka se ka furu ɲɔgɔn ma, ne ka Gafu sɔrɔ k'a kɛ n furumuso ye. A bɛ diya n ye kosɛbɛ. K'i yɛrɛ tɔgɔ dɛ? Wa i tɛ nimisa. Jo Bɛrɛ. Jo. Jo Bɛrɛ. Jo Bɛrɛ. Jo Bɛrɛ, i ye kuma min fɔ o ye tiɲɛ ye. Nin ko t'i bila ko faw ta ka bila k'a fɔ ko sini, baw ta ka bila sinikɛnɛ na. Nin min y'a balimamuso ye dɛ, n bɛ bɔ yan sisan sisan n bɛ wuli ka s'a ma. Très bien. An b'a kɛ ten de. Donc n'ale ta sera ka sɔn sisan, n'ale donna aw n'a hakili cɛ, a b'a ɲami a bɛ k'an ta ye. Awɔ, o y'a kɛcogo ye. I y'a fɔ cogo min. Warasogo. O de y'a kɛ. Très bien. N bɛ donbolo dɔ k'i ye. O ye 50,000 ye. O ye 50,000 ye. E b'o bila i kun. Nin ye jeliba yɛrɛ ta ye. 50,000. A banna. Ala kana worotigi ɲɛ da nin kan. 50,000. Bɔrɛ. Sanu bɔrɛ wari bɔrɛ ko ne ɲinɛna n ka bɔrɛ kɔ o y'a ye fɛn t'a kɔnɔ ye. Nin ye 18 ye. 18. 18,000. I b'o d'a kɔrɔmuso ma. I y'a faamuya. I jilaja i ka to ko sugu bɛɛ kɛ. Kɔrɔmuso in kana se ka ko bɔ i ta la. Kɔrɔmuso in i ye jeli ye i bɛ kuma dɔn. Ne kɔni tɛ nin kalan kuma na. Mais i jilaja i k'a kɛ cogo sugu bɛɛ la. Kɔrɔmuso in ka sɔn ne ka den in furu. Jeliba ni kɔrɔmuso in sɔnna ne ka den in furu. Kɔɲɔ ka kɛ. N'a bɔra ne na a tɔ tɛ dogo e yɛrɛ. A banna. I y'a faamu. An ma se ka kuma. N jatigikɛ n ɲinɛ n'i tɔgɔ ye fɔ tuguni dɛ. Jo Bɛrɛ. Jo Bɛrɛ. Jo Bɛrɛ. I y'a fɔ cogoya min na dɛ. Cɛ nafolo mana don fɛn o fɛn na, o ko bɛ réussi. Walahi o ko bɛ ɲɛ. Ne kɛlen ka taa nin 18,000 ka taa nin da muso ɲɛkɔrɔ pa kurun sanfɛ. Ala yɛrɛ ka fara an kan kɛ a kana na woro tan minɛ kɛ k'a sɔrɔ fa ni ba t'a kalama. N'Ala sɔnna ni bɛ gɔni baara hali ni tɛ taa gɔni bila so. Ni gɔni baara bɛ s'a ma sisan sisan. Jo Bɛrɛ. Jeliba. Sisan waraso kalama de ka di. O bɛ diya n ye. A barika 50,000 na. Merci. I m'a ko 18,000 yɛrɛ ta ye. 50,000 ye ne yɛrɛ ta ye. Jati. Jeliba i jilaja k'a bɔ a sira fɛ. A bɛ bɔ a sira fɛ. Ala sɔnna. Ala sɔnna ala ka hɛrɛ fɔ. Ami ami. N bɛna o la han. Awɔ bon k'an b'u fo. Sanata. Sanata. Pardon. A cogo di? A sogola e jɔn ye? E tɔ e tɛ ne dɔn. Ne y'i dɔgɔmuso cɛ de ye o. Han? I dɔgɔmuso cɛ. Ne dɔgɔmuso ka cɛ sɔrɔ ne t'o kalama. Non bon. A bɛ se ka kɛ i t'a kalama mais a bɛ se ka kɛ i tɛ ne dɔn sinon ne dun bɛɛ bɛ ne dɔn sigida in na yan. Oui. Ne t'o dɔn. Ne tɔgɔ de ko Jo Bɛrɛ. Bɛrɛntɔ. Jo Bɛrɛ. Wa i ma. Sinon i dɔgɔmuso bɛ boli boli la ne nɔfɛ a bɛ taa ne nɔfɛ bididi bari i b'a dɔn ne t'i dɔgɔmuso yɛrɛ de fɛ mais ma yan dans la vie ni mɔgɔ tugur'i nɔfɛ i b'a essayer i b'a arranger quoi. Ma ne bɛ ka arranger o position de la. Ma parce que ne yɛrɛ b'a dɔn a tɛ cɛ wɛrɛ sɔrɔ ne tɛ bon ni mɔgɔ b'i nɔfɛ o position na n'i y'a bila cogo sugu dɔ la a bɛ kɛ jigilatigɛ ye quoi. Sinon ne ka gu tɛ o. I y'a ye wa mais ni sans que ne kun ye wariko dɔ f'a ɲɛna k'a ka na wari dɔ di yan n ko n mago b'a la ko k'ale taara wari kuma in f'i ɲɛna k'e banna ka wari in di. E y'o kɛ mun na? O ye de ye wa? Oui, bien sûr, c'est moi. Ah, d'accord. Cɛ mais i b'a dɔn n'i y'o kɛ e dara kɛ o ma ɲa yɛrɛ yɛrɛ de. Parce que ne b'a dɔn o la i bɛna a ka kanu sa de. Est-ce que i bɛ k'a ye wa? N bɛ k'a ye. N'a fɔra ale bɛ ne nɔfɛ o. Ale bɛ ne nɔfɛ parce que ne ka d'ale ye. Mais ale an bɛ to ka ɲɔgɔn dɛmɛ de dans la vie a bɛ ten ma ye ale mago bɛ ne na bon ne mago b'ale bolola wari fɛnɛ de la ma sinon sigida in na muso camanbaw de bɛ boli boli la ne nɔfɛ mais ne tɛ k'a ci ka k'u la quoi sinon hali e ye ne i jarabira ne na o I ma tombé ya. Ma maintenant ni tombé le bɛ se k'o fɔ an bɛ se ka an bɛ se k'o arranger position dɔ la ne tɛ ban o ma ye parce que i b'a dɔn ne b'i dɔgɔmuso fɛ ten de sinon ne a man ne yɛrɛ ma boye filɛ nin parce que ale fasalen don boye filɛ bonni b'i la i yɛrɛ ɲɛ b'i la o ɔ walayi ni non n'i sɔnna dɔrɔn n'i y'i ka ci fɔ dɔrɔn ne bɛ sɔn je l'accepte y'a ye mais ni a ma ɲa k'i ne bɛ kanu kɛ ne fɛnɛ tɛ 20,000 ninnu minɛ i bolo dɛ non non jamais du grand jamais n'a ma ɲɛ ne bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ i bɛ to ka 40,000 100,000 ninnu kɔni i bɛ to k'o di ne ma ma ya non n'o kɔni kɛra an bɛ se ka relation an bɛ se k'a fɔ ne ka ɲa mais k'a fɔ k'i bɛ taa ne garibu sɔnsɔn cogo dɔ la i n'a fɔ i dɔgɔmuso non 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 ça je veux pas hein. Allahu akbar. Ya ya sinon i kelen tɛ walayi ne ni gorobinɛba fɛn fɛn ɲɔgɔn ye a bɛɛ tɔnbira ma mais ne t'a ci ka kula. Mais i b'a kalama walahi ne ma jigin e la. An cogo di? Ne tɛ jigin e la o. N dɔgɔmuso dangaden min taara a yɛrɛ sɔrɔ e bolo dɛ ko mani walahi n bɛ jigin o de la. Et puis f'a bɛ tila k'a fɔ k'ale t'a fɛ k'ale b'a bolola wari de fɛ. E ma dɔgɔmusoya bafouera. Cɛ diɲɛ évolué la de sa. N dɔgɔmuso de don sa walahi n tɛ jigin e la. Ni diɲɛ évolué la faut k'an ka évoluer a nɔfɛ de. Ya ya c'est ça. Ne k'e yɛrɛ lajɛ. E k'i lajɛ sa i yɛrɛ lajɛ i ka ne lajɛ sa e ni Ala cɛ e kilasi ye ne i ɲɛ bɛ n na. Lajɛ ka ɲɛ. Muso ka amour b'a kɔnɔ de sa a b'a cacher de. A tɛ tɛmɛ a b'a cacher de sinon ne b'a dɔn i bɛ n fɛ o. Nin cogoya in na kɔni t'i ko k'i jɛ fɔlɔ. Ne b'a dɔn nin bɛ ne fɛ sa. U b'a fɔ ko ni muso jarabilen don cɛ la. A b'a kɛ a ti sɔn k'a yira cɛ la parce que ale fɛ ko n'ale y'o yira dɔrɔn ko ale bɛ k'a yɛrɛ bafouer ka di cɛ ma alors k'o tɛ ma ne kɔni bɛ segin ka na o e ɲɔgɔnna baden de ye nin fɔ ne jo bɛrɛ ma ne bɛrɛ n dɔri a bɛ kɛ ne na sigida in na yan. Baasi tɛ? Wa Jara Sangaranga. Alhamdulilayi. Ma. Baasi tɛ? Ala kana kɛ baasi. Ma. N bɔra Bɔrɔlakaw fɛ yen. Awɔ. Jo bɛrɛ de ye n wele. Jo bɛrɛ? I bɛ jo bɛrɛ dɔn? A delila ka na yan. A delila ka na yan dɛ? Ayiwa baasi tɛ. A ye n wele. A ye fɛn dɔ sɔrɔ ka fɔ n ɲɛna ayiwa ko a ye fɛn a ye fɛn ye aw fɛ yan fɛn min n'a diyara a ye n'o y'i dɔgɔmuso ye k'a b'a fɛ k'a ɲini furu la ayiwa n y'a dɔn anw ye jeli ye n'i ye ɲamakala ci a kan ka ci lase a yɔrɔ a se yɔrɔ la ayiwa a kɔni ye n bila ka na fɔlɔ de ko n ka se e ma yan k'e de y'a kɔrɔmuso ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na ko ni e ana sɔnna ko ko in bɛ dilan mɛ ko ne banna a ko ale ɲɛ tɛ ko in na dilanyɔrɔ la dɛ o ye jo bɛrɛ n ka cikan ye ɛɛ ana sɛden sɛba ti fɛn jugu yɛgɛkɛ ka k'a den na. Abada. Jo bɛrɛ in kɔni di dɔ wɛrɛ dɔn ko jo bɛrɛ jo bɛrɛ ne kɔni ma kan wɛrɛ dɔn jo bɛrɛ in na n bɛ jogo kelen min ye jo bɛrɛ in na i kana sɔn pewu i dɔgɔmuso ka sigi a kun ɛɛ ne kɔni ye ɲamakala ye n'i y'an ci an kan ka ci lase a yɔrɔ la nka jogo min fana bɛ yen nɔ f'an ka dɔ fɔ o la dɛ ɛ jo bɛrɛ ye ne wele ne yɛrɛ fɛ jo bɛrɛ bɛna fɔ aa jeliba nin ye woro 10 sɔngɔ ye ɔ n'i taara woro 10 san nin kan ka da woro 10 kan diɲɛ furu bɛɛ bɛ taa ɲini ni woro 10 ye fɔlɔ ɛ tɔgɔ yɛrɛ min mara ko jo bɛrɛ a jo bɛrɛ n ko min daminɛtɔla filɛ nin ye ko ne ka tila ka n'o muso kelen ɲini ko awa ɛɛ ayiwa kɔrɔmuso ɲɛlen ne kɔni bɛna min fɔ i ye nka i b'a kalama ko cɛnin in den ka ca ɛɛ dugu in kɔnɔ yan dɛ. Aa jeliba. I b'a kalama k'a den ka ca yan dɛ. N tɛ foyi ɲɛdɔn cɛnin ka ko la. Ayiwa jo bɛrɛ in den ka ca dɛ. Wa jo bɛrɛ min gulɔ min a tɛ fa gulɔ la a tɛ fa dɔrɔgu la parce que ale ɲɛ bɛ warini min n'a kun dɔrɔn tellement que a yadalen a kafalen a t'a yɛrɛ dɔn walahi nin fa bɛ si misiri kɔnɔ nka sɔgɔmada joona fɛ n'i ye nin ye i b'a sɔrɔ a falen don gulɔ la wa den b'a bolo walahi o ka ca ni kɔnɔdenninw de ye ne kɔni bɛna min f'i ye cɛnin tɛ maa ye dɛ n'a bɔra denmuso nɔfɛ ne kɔni tɛ dɛ ne dan ye ka na ni woro ye n'a ye woro minɛ a ye woro minɛ a y'a den di maa jugu ma i y'i balimamuso di maa jugu ma a kɛ to b'o ka so la Mahamadu. Jeliba. Naamu. I bɛ se ka ne lamɛn wa. Jarakamuso an jeliw kɔni n'an banna jatigi lamɛnni ma kɔni aa o ye ko wɛrɛ ye dɛ. Ayiwa. Jeliba. Muso da don yɔrɔ tɛ furuko la. O ye tiɲɛ ye. Ne baw bɛ yen nɔ. Ne ye aw kɔrɔmuso ye. Nka an faw bɛ yen nɔ. Ale kun kan k'e ci ka se olu ma. Ayi nka a ye min fɔ n ye ko e ye maa muso nataba de ye. Ko kɔrɔmuso ye nataba de ye. Ne dun ma nata ka wari la dɛ. A n'a ka waritigi a nana n y'a kɛ k'a bon. N ka taa yɛrɛ entretien k'a yɛrɛ la fɔlɔ ka sɔrɔ ka na. Awɔ. Nka jeliba ne ma fɛn kelen faamu. E ko ko jo bɛrɛ filɛ denw ka ca a bolo. Jo bɛrɛ tɛ mɔgɔ ɲɛnɛma ye. Jo bɛrɛ bɛ gulɔ min. E jeliba jahili i k'a kɛ to koyi. E bɛ tila k'i congo ka na anw da la tuguni k'e bɛna denmuso ɲini ko k'o di jo bɛrɛ ma. Jeliba k'a fɔ e ni jo bɛrɛ bɛɛ tɛ mɔgɔ suguya kelen ye. Jeli dɔgɔya ma ye n'o tɛ jeliba fɛn bɛɛ kun tɛ nin sen fila. A kumaden banna. I tulo bɛ n na. A kumaden banna pewu. Wuli ka bɔ n da la. Jeliba wuli ka bɔ an ka so kɔnɔ. Wa n tɛ fɛ k'i ye bilen dɛ. I tulo bɛ n na. Wuli ka bɔ. N y'a mɛn. E ni jo bɛrɛ bɛɛ y'a mɔgɔ kuntan kelen. Mɔgɔ lankolon mɔgɔ fɛ yalala dɛ a bɛɛ ye mɔgɔ lankolon ye ɲɔgɔn. Wuli ka bɔ n da la ba jeliba. Nka ne bɛna min f'i ye walahi i ma ne de dɔgɔya ko ne ka taa. I dun ka taa ne taatɔla filɛ nin ye. Nka fo ka t'i sasa e t'i jeli dɔgɔya. Awɔ. Nka e tɛ dɛ jo bɛrɛ lalomanden min ye ne bila ka na ko ne ka na hɔrɔngolo min ye ne bila ko ne ka na ko kana awa ɲin'a ye dɛ. Jeliba fo ka ne sa ne tɛ jeli dɔgɔya bilen dɛ i fana k'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ kelen fa tɛ ala ye taa ka bɔ an da la. A kumaden banna. Awɔ awa tɛ d'a ma bi a tɛ d'a ma sini wa hali sinikɛnɛ n'i nana n b'i wulukolo gɛn komi i bɛ ka taa nɔgɔya la o tɛ yan n bɛ gabakuru kɛ k'e bugɔ. Jo bɛrɛ yɛrɛ ka fisa ne ye walahi jo bɛrɛ ka fisa. Mɔgɔ lankolon bilalen ninnu e ni jo bɛrɛ bɛɛ ye kelen wa foyi t'a kamalen ni jahili ninnu na ka taga warini dɔɔni di a jeliba lakasa dɔw ma dɔrɔn u bɛ na mɔgɔw da la n bɛna i denmuso furu min de n k'e ye n da la yan bilen. Fɛn min ni jo bɛrɛ ko ne ma fu siri n da la nin bɛna mago sa de s'anw ma nka jo bɛrɛ tɛ dɛ aw lagalakatɔ janwolo lakabi min bɛ jo bɛrɛ in kɔ yala la aw don nka a bɛ na ne sɔrɔ a ɲɛ yan nɔ.